ne tɔgɔ ye Ablaye Jara bɛ nɛfɛ mane la ni projet bilara n bɛna baara kɛ pour que n ka se ka dɔw dɔn quoi. N nana métier kɛ parce que an ka carré yɛrɛ kɔnɔna la dɔw bɛ yen nɔ olu si tɛ baara la fɔlɔ ni sugu fɛ i somɔgɔw bɛ na a kɛ kuma wɛrɛ quoi o de la to ne nana i ka na k'u fɛnɛ ɲɔgɔnna ye quoi. Ne nana métier kɛ bagasi kɔnɔ walasa n kana kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye carré kɔnɔ. Kalan tɛ to bolo kelen ma a bɛ se ka kɛ i ka kalan bɛ tiɲɛ bon n'i bɛ baara dɔ la o kelen don quoi. Hakilina min nana ne ye nin baara in na parce que ni bagasi bilala i kana to daga sunɔgɔ ni teliwili b'a la carré kɔnɔ. Ne ka baara ne bɛ basiw fɛ yan nɔ n bɛ moto walanga wa n bɛ moto dilan fɛnɛ yan. Ne ka baara bɛ nafaba de lase ne ma parce que ekɔli ta la n bɛ se ka fɛn misɛnninw san ani so yɛrɛ n bɛ se ka fɛn dɔ sara yɛrɛ wari dɔ sara so kɔnɔ. A bɛ nafa min ɲa ne ye parce que ni congé taw sera n yɛrɛ bɛ se ka n ka fɛn misɛnninw san yɛrɛ ani n ka fini san yɛrɛ ka sɔrɔ n ma mɔgɔ dɛmɛ.